أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. Josi Sedou. Ne. Josi Sedou ka do biye juma ye. Biye lahoro madonye. Ala. Ale nyinini na batuli na deli andaro de kama jine urudane meleke ani buna ramade journaliste Sedou dongo doniyo yinyana idara ka suna ka wuli journaliste de ka do kanga ala baraka dali ka kila ka deli journaliste bi sai ka deli bi sai ka deli haramadiya dilala ni ngode ka journaliste de ka do subhanahu wa ta'ala ko ale de masai fonizire ale de masai ale kele ale de masai abebi bo ale de la abebi ta Joni Sedou ka do ale deli ati fembo alaka alayala Joni Sedou subhanahu wa ta'ala masabain masaminga masaya make manyana min masigi mafe min di wuli mafe Joni Sedou ka do ode subhanahu wa ta'ala min ye nyeda min ye lahrada min ye ya rasulullah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam Joni Sedou ka do nabiu min ye krawi min ye aywa waliju min ye alimu ala ni bele jele ga kira muhammadu kanu koso Allah amba nyina Allah fe Allah mi na ya ka kira bainda ka kanu aka ke kira bainde kanu kama kira bain abunya kama Joni Sedou jamana mi na ba ko na anga ma ko Mali anzengena anyanina andorola so Ricardo tawrote lo yorote Joni Sedou ni bela jele keleme ka nyonzoro Mali la mi mi se ka wulo ya Allah kili wallahi bika gelende bika gele sungalo ba ku bole mba on jorole mbe karamgo do ke ambargo ko ina Joni Sedou ambargo yi akololo ana wulikajo annafa Joni Sedou ana kishi ana tanga abe ala de bulu ala de bado wallahi Joni Sedou ka don ay wa minye meleke kote buna raba de ngode do Joni Sedou ka do kuma na tembe buna raba do ni nyoaje masami mi se ku faraka bo nyoana o ye subhanahu wa ta'ala na mi fara nyoana domi Joni Sedou ala kanda ka ala nafai ambargo yi akwa here ya rabbi ala ko shuru malika akwa nafa ala ko di malima ako sebaya ala ko di malima ako kuna wolo ala ko di malima ala ko kaka ala kama muhammadu ya rasulullah min nasabuye sayyidina ali sayyidina badar ali sayyidina bukar sayyidina usman baraka kama magani manne baraka kama kureshu baraka kama amma nyina allah ta'ala fa alaka jamanan kishi alaka jamanan kishi ka jamana don kishi ka jamana don danga ka jamana don sangorata ya rabbi au sabi allah ta'ala ala ko ke do ke lakana ngola asimika chi do me rusi do ke Joni Sedou Poutine ka ndeme lakana be ala bolo wallahi Poutine ka dogo ala ngoro wallahi aka dogo America ka dogo ala kula dogo sebe ala di sino ka dogo Joni Sedou amma an wakilu ke ala Allah amma an galfa alama na ya galfa alama ka kalfa min jabaru kuna ja kuna nguya te min gofe ya rabbi ya rabbana do sabana ke ndellaka fayda fladima bisaka fayda rasuye afo mali sordasu yi mawo mani be mugu bondala aya kuloma jongara mo ko bina fayda goledi aya fo sordasu yi aya enregistra ka chuma kele yorola mogo ni be mugu bondala fali de bike ala gnye dungo da dugu jewoje akara tiga kenayo akara tiga jalayo tiga se developli de ka nyimi tiga kelengele Joni Sedou wallahi nyengale alala o do kle ko ne be bokata bi negati mine wuli bali bele nga do iti fenzoro de do ko ni ado iti fenzoro de foi ti soro nga iti fenzoro de ay so la sikama na kishi ka daoma Joni Sedou ne afo salama uye afo tutu uye tutala foi tala wuli bali to de bele manchate Joni Sedou afo dutuwi anga folo ma korobaw chokorobaw duwo dube tawo ta duwo du kono samiya tola klema tola sa wati be imana ta chokorobaw ka chokoro ba so je barakile mbla limbe je kelengele fenya koro iba so je bla limbe fenya koro wala be chokoroba ka kalaka se koro Joni Sedou mo nyana ko gwanzando wa ayi masiritewo bele na fami mbe je kelena
mina dɔɔni via Allah dɔgɔtɔrɔ an kɛnɛya i sɔmina k'a fɔ maa o maa bɛ yen u ye poison de k'a kɔnɔ u ye pɔsɔni k'a kɔnɔ a kɛnɛ wari k'a d'a ma a k'a ɲimi a bɛ joli fɔnɔ yɔrɔ bɛɛ donkɔnɔ ni donkɔnɔ dun k'i ka je kɛnɛ ɲimi n karamɔgɔ de ko ten i bɛ joli fɔnɔ yɔrɔ bɛɛ belebele wulibali to dɛ Jean Seydou n ye nin di mɔgɔ ma Ala kama falaki belebele n ye nin di mɔgɔ ma Ala kama dɔgɔtɔrɔ nafa min bɛ je la a tɛ ka ban an k'an janto ko kɔrɔ dɔw la laada dɔw bɛ yen an kana ɲinɛ olu kɔ an kana ɲinɛ dɛ maakɔrɔbaw kun t'u kunfɛ ayi an kɛra tubabuw ye maa min bɛ je k'a ka nana bi k'a dun o maa ka dɔgɔ k'a sɔrɔ nafa min bɛ je la a barika ka bon kosɛbɛ an k'u b'a fɔ de ko k'a bɛ impuissance bila mɔgɔ la Ala jaa u bɛɛ nkalon Jean Seydou Ala ka yafa n ma an ka cɛkɔrɔbaw u tun bɛ balo san 80 san 90 u bɛ kɔɲɔmuso furu u bɛ den wolo awɔ san 100 u b'a kɛ ko ɲini d'u ma Ala kama falaki ni maa min ye wari di a fɛlen Jean Seydou k'a dɔn i ye baraji sɔrɔ n'i ma wari di ne ye n da di Ala kama i bɛna bɔ a ka sinsin wari ci karamɔgɔ ma i b'a ci kalanden ka numéro la wari b'a sɔrɔ inshallah Jean Seydou n ka den nɛgɛ haya ma min bɛ dilan ne kan d'o ma n ka kisi n ka tanga Jean Seydou k'a dɔn kɔrɔti kana minɛ i bɛ gweni kelen dɔn wa geni i ye gweni kelen dɔn wa i bɛ gweni dɔn kɛ Jean Seydou barika bɛ gweni na dɛ barika bɛ gweni na cɛ caman bɛ si gweni sanfɛ hali n'i y'a kɛ dabakala ye i bɛ kɔrɔ ka daba in fili a kisɛ bɛ ban a kala tɛ tiɲɛ gweni furabulu a furabulu kurakuranin min bɔlen don n'i y'o tigɛ Jean Seydou n'i y'o tigɛ a kɔrɔnan tɛ dɛ tilebiyanfan tɛ dɛ o tigɛ dɔrɔn i k'a kɛ da kɔnɔ Jean Seydou ni Ala tɔgɔ in sabado n t'o f'i ye ni belebele ɲama tɛ dɛ jumɛn don nɛgɛ haya ayatal kursi don wa boni kɔrɔti Jean Seydou n'i sera k'i ko a la siɲɛ 3 dabali siri su kɔnɔ su 3 ka tugu ɲɔgɔn na n'i sera k'i ko a la nka nin bɛ k'a la nin bɛ k'a la nin bɛ k'a la fɛn 3 bɛ yen o bɛ k'a la n t'o f'i ye n'i ma o wari di yan karamɔgɔ ayatal kursi tɛ ani kulu ala n ko n t'o f'i ye ani kulu awuzu o 3 tɛ n t'o f'i ye dɛ n t'o f'i ye dɛ n t'o f'i ye dɛ yasini bɛ k'a la n t'o f'i ye i bolo kɔrɔta suratul bakara alisilamɛw k'u bolo kɔrɔta mali kɔnɔ mali kɔ kan je donne pas o ye n ka gundo de ye o ne bɛ fɛn sɔrɔ o la i ka kitabu ninnu bɛ min أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له يا ربي يا ربي ما منو غنيا ما يا ربي على كان يوم ما منو بانزو على كوسو يا ربي ما كينغا سروتي سروي يا ربي اما ني سبحانه وتعالى ف على كان بدونزو على كان الاسلامو على كان كنا جا كنا غيا تمي bana bɛ min na hami gwɛlɛ bɛ min na Jean Seydou k'a dɔn a taba ye Ala de ye a da Ala kun Jean Seydou ka di i ka ko kɛ maako ye n'i y'a kɛ maako ye i b'i ɲani i tɛ nafa i tɛ sɔrɔ k'a la Ala in de bɛ se a bɛɛ la la hawla wala quwwata illa billah lazim Allahumma salli ala sayyidina an ka ɲaw siri ami Allahu la sharika lahu a'udhu billahi ami alhamdulillahi rabbil alamin check up pip o ka kɛ Aji Muhammed Ba Jara kutubu do belebele do dankɔrɔba in nɔngɔmalen bɛ Dugabugu dɛnɛ na a sigin bɛ cɛkɔrɔba ka golo kan k'a ka dugawu k'an ye a ka dugawu kɛ jamana ye hali n bala cogo bɛ di dɛ Jean Seydou ni taama ma jɔ Jean Seydou taamakɛla n'a ma jɔ bolo fifa o ti jɔ Jean Seydou n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a b'a de ko Tuguna a Tarawele Tuguna a Tarawele ko a k'i k'a dɔn wuli ka jɔ ni jateminɛ o kelen don président Asimu Goyita fɛ sabula min ye ɲininkali ye Jean Seydou k'a dɔn ka mɔgɔw bɔ ko kalama parti politique b'o la société civile n tɛ ko yɛrɛ la i k'a dɔn damada nka ni jɔyɔrɔ b'i la jamana kɔnɔ min ye ko in teliya min ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés maa minnu bɛ n'u ye sigiyɔrɔ bila ka jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ walima ka sigiyɔrɔ bila ka dugu wɛrɛ sɛgɛrɛ u faso
kɔnɔ Jean Sissedu k'a dɔn a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin o ma jateminɛnaw y'a jira k'a fɔ maa min bɔlen don a sigiyɔrɔ la wolodugu mɔdugu ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la kɛmɛ wo a bɛ maa 68 bɔ kɛmɛ sarada la Jean Sissedu k'a dɔn o fanga ka bon min ye denmisɛnw ye o b'a la muso ka ca cɛw yɛrɛ b'a la Jean Sissedu o k'i bɔ yen min ye abɔdɛmɛtɔw ye Jean Sissedu k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ka kumakan bɛɛ jamana yɛrɛ bɛ laseli min na a n'a bɛ dabolo min na nin bɛɛ lajɛlen b'a la a ko min ye Asimu Goyita ye a hakili b'a la Jean Sissedu k'a dɔn wulikajɔw ani gwɛlɛmisɛnnin caman de bɛ jamana kɔnɔ janko jamanaden dɔw bɛ yen Jean Sissedu k'a dɔn olu kɔni kelen bɛ k'u gere don bɔgɔ la murutulen don Jean Sissedu k'a dɔn an ma fɛn sɔrɔ sigiyɔrɔ t'anw na taayɔrɔ t'anw na an jatelen tɛ jamana kɔnɔ o damanda de kɛ n bɛ dusumakasi ye olu faralen don ɲɔgɔn kan ka mankan bɔ fa bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko min ye a bɔ premier ministre ngana ye Choguel Kokala Mayiga Jean Sissedu k'a dɔn o faso yɛrɛ du n'o ye M5 RFP ye olu yɛrɛ ka mankan de barika bonyana bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan sabula u ka kumamisɛnnin cayara so ka d'u ma n'i y'a ta k'a lajɛ premier ministre kɔrɔ dɔ b'u cɛla Modibo Sidibe Cheikh Umaru Sisɔgɔ min ye Koniba Sidibe maître Mohamed Ali Batili madame Si Kayatou So min ye Alu Dukure u ka ca Jean Sissedu k'a dɔn a caman bɛ maa kalanninw don minnu ye fanga kɛ jamana kɔnɔ ka tɛmɛ minnu bɛɛ lajɛlen fana da genen bɛ Choguel Kokala Mayiga la n'u tɛ ɲini k'a dun kabini o kɔni kɛra sa premier ministre kɔni ye wulikajɔ bolo da Jean Sissedu a ti ɲɛ fo ka kaara jɛngɛ dɔɔni maa dɔw ka fara kow kan n'o ye jamana a k'a dɔn a wulikajɔ n'a cɛsiri i n'a fɔ u ka gɛlɛya bɛ Choguel de nɔfɛ Jean Sissedu k'a dɔn Choguel kɔni o b'a nɔ na Jean Sissedu k'a dɔn Choguel ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ Asimu b'a dɔn Jean Sissedu k'a dɔn n'a ma ɲɔ kɔ o tuma an na dayɛlɛ dayɛlɛli in de kɔni kɛ n bɛ sababu ye ayiwa président yɛrɛ ni maa caman ka kuma bi Jean Sissedu k'a dɔn sabula assise nationale min kɛra o fana y'o ko fɔ CEDEAO ka gɛrɛndɛba in Jean Sissedu hali ni dayɛlɛla sa o fana bɛ se ka kɛ sababu ye min kɔni b'a to ayiwa n k'i ɲininka nafa caman ani nɔgɔya caman bɛ na yɔrɔw ka ca o min ye conseil national de transition ye CNT o bɛ yen dɔw bɛ se ka don yen Jean Sissedu k'a dɔn i tɛ se ka kɛ conseiller sɛbɛnnikɛla ko maa 121 de bɛ yen a bɛ se ka taa fo maa 147 o k'i bɔ yen minisiri so ye 20 kɔ ye Jean Sissedu k'a dɔn a bɛ se ka walagata ka taa hakɛ min ka d'an ye Jean Sissedu hali n'i ma kɛ minisiri ye minisiri délégué o na d'u ma ou bien ministère kunkurunin ka dɔ tigɛ ka morceaunin di bɛɛ ma mankan ka suma kɛlɛ ka kɛ Asimu Goyita ye maa hakilima ye denmisɛnnin min don ani galabu bɛ ɲɔgɔn na Jean Sissedu sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni bɛ sen na a bɛ wulikajɔ bala u k'a teliya don nataw kɔni kɔnɔ i kana siga n'i y'a mɛn k'a fɔ dɔ farala minisiriw jɔyɔrɔ kan walima maa minnu bɛ awa kɛrɛfɛ mɛru la n'u ka kumamisɛnnin cayalen don n'i y'a mɛn k'u welela ka dɔɔni galifu ma a ka n'i dabali ban min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye i k'a dɔn ani Choguel bɛɛ n'a kan u kumana Jean Sissedu k'a dɔn min b'a to awa hakilina caman bɛ ɲɔgɔn fɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura sisan an ye ɲɔgɔn ye an bɛna an ka CVw labɛn cadre mɔgɔw cadre d'échange mɔgɔw an b'an ka CVw labɛn sisan e ko CNT ni gouvernement an bi don a bi don Maliko don bi ko maa bila doni na o nka an bi don san 30 a bi ko kelen la ayi o ni nin tɛ kelen sa o ni nin ye transition de ye zeni an bi don a ye don a ti fa o an bi fa zeni ayiwa bisimila dabatu kana ne min tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolew k'u da kɛnɛ kan Jean Baptiste Satono nin y'a ka sɛbɛn ye Jean Baptiste Satono ko a ko fɛn min ye ko dɔ ye a ka gɛlɛya wa gɛlɛya wɛrɛ b'a kɔfɛ o ye mun ye embargo min n'a dalen bɛ Mali kan fɛn min ye Mali ye sɔrɔba de kɛ kɔɔri la n'Ala ma ja kɛ embargo in de bɛna kɛ ko in fiɲɛ ye sabula maa minnu ye wulikajɔ ani jija kɛ jamana kɔɔri ko a ka se ka wulikajɔ kɛ kɛlɛw u ye sira minnu da sira ninnu kɔni sababaw tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali ka kɔɔri a donini ka fɛn min ye diɲɛ seleke naani usine baw sɛgɛrɛ sabula kɔɔri in di bayɛlɛma anw fɛ yan a sira teliman min nɔgɔyara sabula da bɛɛ lajɛlen tugulen bɛ o ye Nouakchott ye Mauritanie kaw fɛ yen
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali ye ka wuli ka jɔ kɛ ka Mauritanie port sɛgɛrɛ dɔ wɛrɛ tɛ an ka kɔɔri fanba de tun bɛ taa Côte d'Ivoire ni Sénégal fɛ olu kɔni CEDEAO ka danna juguya a n'u ka juguya kama datugura sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kɔɔri ye a tɛ se ka bɔ o tuma fɛn min ye Mali faamaw ye u y'u kunkolo munumunu ka yɔrɔ min lajɛ n'o dayɛlɛlen bɛ o ye Mali ani Mauritanie cɛ ye sabula Nouakchott-kaw ka port min bɛ ni batobaw bɛ jɔ a da la an ka kɔɔri bɛ don o kɔnɔ a bɛ taa feere nanzara jamana kan sɛbɛnnikɛla ko o baara bɛɛ lajɛlen daminɛna février kalo tile 25 tɛmɛnen fɛn min ye an ka jamana faamaw ye délégation wulila min ni ministre Modibo Keita sɛnɛ ministre ale tun bɛ Nango Dambele CMDT ɲɛma Youssoufu Traoré CMTR n'o ye conseil malien des transporteurs routiers ye olu taara fɛn min ye camion ye ka t'u bilasira a don camion 53 olu de ye sira ta a don fɛn min ye kɔɔri mugu ye a muguninjɛ tɔnni 1600 o de b'a kɔnɔ min ye Nouakchott port ye n'u y'o magwɛ ministre des transports ani fɛn min ye ministre de l'agriculture directeur général des douanes CMDT PDG fɛn min ye docteur Nango Dambele ale min ye Mali kɛ premier kɔɔri la ɲina Nango Nango Dambele Nango a man kɛnɛ ji ma bɔ n'o tɛ an ye min kɛ ɲina an ko o triplé de nin jubaju ye cɛ min ye i y'o dɔn wa ministre seul le ministre jumɛn de l'agriculture Modibo Keita Modibo mana Nango sɔrɔ ye wa Modibo est venu trouver que Nango dirige déjà CMDT Modibo ko CMDT ne tile la n'a ma fɔ ko nin kɛra ni ma dɔ fa a y'o fɔ Modibo y'o fɔ n'i m'a ta Modibo ka dabada la ale farafinna bɛɛ Mali kɛra premier de kɔɔri la ɲina grâce au ministre de l'agriculture Modibo Keita Nango ko nin tɛ o et à la technicité de Nango il faut ajouter Nango est là à la CMDT ça fait combien d'années et de la kani CMDT Tiba ye Nango de ye Nango kuna de jara sa n'a kuna jara a ye san joli kɛ il a été ministre directeur ni ministre b'i bolo min bɛ kow ɲɛdɔn i bɛ taa fo fɛ ça c'est à l'actif du ministre de l'agriculture Nango de bi ministre de b'a bɛɛ sama ka taa Nango yɛrɛ kɔni tɛ ko bɛ tila k'a ba k'a to sunan na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali kɔɔri ye a donnini ka jamana wɛrɛ magwɛ gɛlɛyaba de b'a la bi sabula Nouakchott sira min n'an y'o ta n'i ye sira janya lajɛ ka sira cogoya lajɛ ka pɔri yɛrɛ fanga lajɛ n'o ye Nouakchott pɔri fanga ye n'an ko an k'an ka kɔɔri donni dɔɔni nin cogoya in na ka taa n'a ye fɛn min ye Nouakchott pɔri la n'ala ma jagɛ 300 jours an b'o de kɛ n'o ye tile 100 ye san kelen an bɛ ka ɲinan da donni o ye kobandaya o ti ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye laginɛkaw fɛ yen da fana yɛlɛlen bɛ dɔɔni bɛ ka salo ka taa nka an bɛ don min na ko bi min de ka ɲi Mali ma ni embargo kɔni sera ka wuli an ye nin kɔɔri baden min sɔrɔ kɔɔri bɛ taa teliyala o tuma a bɛ feere teliyala sɛnɛkɛlaw sigilen bɛ k'u ka wari min kɔnɔ n'o ye kɔɔri wari ye o bɛ na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mun de kɛlen bɛ ka gɛlɛya yɛrɛ don Mali ani Nouakchott o sira ni ɲɔgɔn cɛ a ko danna juguya ani fɛn min ye kɛwale jugu dɔw ye olu fana nalen bɛ ni gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko hali kɔɔri dɔɔni min bɛ taa Nouakchott n'an ko ala deli badeni k'a mɔ ka go n'a sara kun kelen an tɛna sigi ye sabula fɛn min ye jɛjugu dɔw ye olu kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ani baara jugu daminɛ Mali ni Nouakchott cɛ siranin o fana bɛ se ka datugu cogoya min na an ka kɔɔri ka gbala dabɔnkama don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya min n'a b'a fɛ ka don Mali ni Mauritanie cɛ ni fɛn min ye jamana janfabaw a n'a sekɔrɔba cɛbaw ye olu donnen bɛ janfa in juguya la dɔw wɛrɛ tɛ an ka kɔɔri ye taali min daminɛ Mauritanie o de domin don sabula n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi jigi b'a kan k'a fɔ ni kɔɔri sera Sénégal wala n'a sera Côte d'Ivoire direct a bɛ taa Faransi nka n'a taara Mauritanie Mali sago de b'a la sa jamana o jamana y'an ja min mana sɔgɔn sɛbɛn k'a la an b'an ka kɔɔri feere o ma ni ka taa an ka sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o kɛra miliyari 100 caman bɛ yen ani miliyari ba caman bɛ yen kɔɔri bayɛlɛmalen kɔfɛ Faransi b'o jɛ o bɛna kɛ gɛlɛyaba de ye Faransi jamana kan o tuma an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ni Mauritanie bɛ se ka bila ɲɔgɔn na cogoya min na an k'o fɛɛrɛ tigɛ janvier kalo tile 17 san 2022 fɛn min ye maa 7 ye o su yera Mali ni Mauritanie dancɛ la o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye Faransi sɔrɔdasiw ye u ye Mali armée jalaki k'a sɔrɔ nkalon kuma armée yɛrɛ ma sunya yenna janko u ka taa nin ɲɔgɔn na maa fa sɛbɛnnikɛla ko armée bɛ terrorisiw kɔ u bɛ Bamanjiw kɔ Marebugu Gire ani fɛn min ye Nara kɔnɔna na mun bɛ t'u se Mauritanie frontière la
sɛbɛnnikɛla ko kalo do waati min ni diɲɛ bɛɛ kɛlen bɛ ka Mali janfa fo k'a tɔto Moritani ani Laginɛ ma CEDEAO kɛlen bɛ ka daw tugu an ɲɛ anw bɛ taa mun kɛlɛ tigɛ Moritani na k'a sɔrɔ an jigi bɛ Moritani kan sɛbɛnnikɛla ko a faamuyana janfa jugu ani wale jugu kɛbaa maa wɛrɛ tɛ Faransi ka service secrets minnu bɛ yen n'u dogolen bɛ dibi la olu de b'u mɔmɔ ni fɛn min ye nin valiw ye ka t'o kɛ ka sɔrɔ ka nkalon da armée la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sanction minnu binnen b'a kan sanction illégale illégitime inhumaine sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ ninnu kɔni ye ko ye komi n'u b'a fɛ ka Mali de kɔni a gun a kamana la sabula fɛn min ye u ka président kɔrɔ min n'o tɛmɛna ale de kun ni CEDEAO ka di nka maa min bɛ bi n'o ye Mohamed Ould Ghazouani ye ale ye maa hakili sigilen ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Faransi ye a ye CEDEAO bila Faransi yɛrɛ ciden taara ka taa fɔ fɛn min ye Ghazouani ye a ye datugu Mali ɲɛ sabula anw bɛ fɛ ka juru cɛnɛ Mali kan de la Maliden bɛɛ lajɛlen kɔngɔ k'u fa walima u ka sɔn an da ma sɛbɛnnikɛla ko Ghazouani ban'o ma o tuma a banni min kɛra dɔgɔkun furancɛ in na tuguni maa 30 kɔ o su yera Moritani yanfan in fɛ RFI ani fɛn min ye France 24 ye u ye nkalon tigɛ tuguni k'a fɔ k'o ye Mali armée nɔ ye. U b'a fɔ u tɔ b'o kɔ sɛbɛnnikɛla ko o maa 30 kɔ faali yelen fɛn min kɔni ye Moritani faamaw ye u dusu kasira o yɔrɔnin bɛɛ u ye Mali ambassadeur n'o ye Dibasi ye u y'a wele k'a ɲininka dalakan na kuma gɛlɛyara fɛn min ye jamanakuntigi ye n'o ye Kolonɛli Asimi Goyita ye ko yɛrɛ gɛlɛya kojugu ale yɛrɛ ye communiqué kɛ ka kunnafoni di kɛ Mali ka ambassadeur min bɛ yen ka ɲɛfɔli k'o ye fɛn min ye Ould Ghazouani ye k'o yɛrɛ wele téléphone na k'a hakili fa k'a hakili sigi fɛn min kɔni ye Mali ye ko in ye Mali yɛrɛ tɔɔrɔ a ma da o dɔrɔn ma délégation ba de wuli bɛ bi min fana bɛ taa Moritani magwɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ Moritaniikaw ka masakɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ko in ye a ɲɛ ka kan ka ɲini ji ɲɛma jɔlen na sabula Mali janfaba de ka ca bi n'a dɛmɛba ye a bɛ fɛn min ye fanga ye n'a yɛlɛmana transition rectifiée bandaw ka taa fara fɛn min ye Moktar Wani kan olu gɛnnen k'u sen bɔ ko in na Faransi kɔni bɛ baara bɛɛ lajɛlen la n'a dɛmɛbaw Mali bɛ se ka bila a kelen na cogoya min na o tuma fɛn min ye an tɛgɛ jugu sago ye wulikajɔ ni cɛsiri de bɛ sen na min bɛ se k'a to bɛɛ ka na Malidenw fana ka faamuya siya minnu bɛ yen n'u bɛ k'u den ka t'olu ka maaw fa k'o nkalon da armée la u k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ Mali armée nɔ ye Mali juguyatɔ de don an bɛ se ka to an kelen na cogo min kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ la révélation ani le Cika kɔnɔ u ka bi bɔli la Georges Sedou taamaden ka minɛn mana girinya cogo o cogo an n'u fo o sɔriyɔrɔ bɛ sɔrɔ minɛnw na siga t'a la hali Sedou k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant politique kɛlɛ politique juguya Yohani Sedou a bɛ madaden walima n'i ka ko yɛrɛ de banna a bɛ sɔrɔ ka ban n'o tɛ ni se b'i ye a ti ban n ye min f'i ye RPM ko la Yohani Sedou k'a dɔn a dalen filɛ kɛnɛ ka tantara maître Babɛr Gano Musa Temeni Yohani Sedou k'a dɔn u ko min ye kɔsɛn in na sariyatigiw ye jo min di ayiwa Boubacar Tereta ma u ye kuma in mɛn Yohani Sedou k'a dɔn sariyatigiw u t'u jalaki u ti ayiwa baw ka kuma ma nka min kɔni fana se b'u ye o de ye ka kiirikura boloda Yohani Sedou k'a dɔn min b'a to ayiwa Tereta ta bɛ kɛ nkalon ye a ma dabɔ o ye appel ye n ye mun f'i ye n y'a f'i ye ko nin ye ko daminɛ ni ko ban i ye nin fɔ dɛ n y'a f'i ye dɛ i ko RPM ko a yobo yabara wa nin y'a bannen de a kɛra musokɔrɔba bogo ye ninnu bɛ taa parti bayi ninnu bɛ taa tila 77 députés ala ni IBK sababu IBK salen kɔni Yohani Sedou nin y'a ko de bannen dimi min donna min na bɛɛ b'i ta sara sa maître Babɛr Gano Yohani Sedou k'a dɔn denmisɛn don i k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri parti kɔnɔ o dɔnnen don wa jɔyɔrɔba yɛrɛ b'a la Yohani Sedou k'a dɔn k'u ye min fɔ ni ka taa jalaki bi awa tribunal la sariyatigiw fɛ yen o de ye Boubacar Tereta a y'i yɛrɛ nama dunna ni k'i yɛrɛ wele k'i yɛrɛ kɛ ɲɛmaa ye ka sin ka wulikajɔ boloda ten awa k'i yɛrɛ kɛ candidat ye tuguni k'a sɔrɔ parti yɛrɛ min ye ɲɛmaaya bulo ye a cilen kun don kabini octobre tile 23 san 2019 o waati ɲɔgɔn ye de kun kan ka kɛ ka biro kura sigi ka hakilina kura bolo da Yohani Sedou k'a dɔn dogo ni dogo bolo kan min ye awa Tereta n'a jɛɲɔgɔnw ye u labanna ka ko bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma sariyaw sɔsɔra bɛnkan min bɛ parti kɔnɔ a sɔsɔra o de la min ye Babɛr Gano ani Musa Temeniw ye olu ma sɔn Yohani Sedou u ka ban u taar'o da bɔgɔ jeninen kan kiiri kun fɔlɔ
fɔlɔ kɔni kɛra a da jara Bokar Tereta la Jɔn Sedi k'a dɔn kiiri kɛra bulon min na bulon wɛrɛ b'o sanfɛ min ka girin Jɔn Sedi k'a dɔn u y'a jira sa k'a fɔ u bɛ t'u ta da o bɔgɔ jɛnnen kan sabula fɛn min wɔlen don ani min ni min kɛlen don Jɔn Sedi olu la i kana se ka i k'a dɔn u b'a dɔn n'u taara n'a ye sanfɛla la Jɔn Sedi k'a dɔn u bɛ u laban olu na jo sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin kɔni ye gɛlɛya kun bɔlen RPM na maa tɛ min kun jɛ waati dɔn Jɔn Sedi sabula nin taa ka segin kiiri la Jɔn Sedi k'a dɔn a bɛ ɲumanw nege bɔ ɲɔgɔn na a bɛ parti yɛrɛ koya ɲɔgɔn ye minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ kunun ko gundo caman laban de bɛna da kɛnɛ kan Jɔn Sedi o de bɛ kɛ sababu ye ka parti yɛrɛ dakolon di k'a filenkolon di sɛbɛnnikɛla ko a ko nin damanda de kɛra sababu ye parti caman bɛ k'u dakolo ci wa RPM yɛrɛ Jɔn Sedi k'a dɔn a tɛna o dan fiyewu sabula cɛ kelen min bɛ yen n'o tun bɛ se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ a ye nin dabila nin di kɛ nin di fɔ bɛɛ lajɛlen ka jɛ o ye cɛ kelen ye n'o min ji juguyara Jɔn Sedi k'a dɔn maa tɛ bilen min bɛ se ka RPM fara ɲɔgɔn kan i bɛ ka sara dɛ mais a denkɛ bɛ yen dɛ jɔnni Karimu bɛ yen Kacho Karimu a fa ka parti tɛ wa Allah il peut dire je veux plus ça il tape le poing sur la table justement n'a sɔrɔla tun bɛ jamana in kɔnɔ n'a sɔrɔla k'o kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ Jɔn Sedi peut faire quelque chose nka ale yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲini jikalan fila tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ n'ale b'a yɛrɛ ɲini ale bɛ jamana kɔ kan éducation ni ayiwa kodama min b'ale nɔfɛ c'est trop baara gɛlɛyara n'ale ma se ka b'o la fɔlɔ baara tɛ se ka kuma baara gɛlɛyara bon maa kelen min bɛ yen n'o tun bɛ se ka kuma ka ko in sigi kala kan o ye Bika muso ye Tante Amiya bon Ami ma kɛ maa ale ma kɛ maa cɔrinin ba ye ale kɔni a bɛ yen fɛ a bɛ yan fɛ a bɛ yan fɛ ale ma kɛ maa cɔrinin Ami ta kun ka jugu koyi ale bɛ fan fila bɛɛ de taama ka tila k'a bɛɛ ɲami i bɛ k'a kelen président ye Ami ka association tuma min u tɛ ko la fɛn t'u bolo a taamana ka maa ma sɛgɛrɛ agir ko ka dɛmɛ ni fɛn ɲini n'i ma fɛn kɛ a kelen président n'a ye ko ɲumani dɔ la n'a ye i bɛ k'a fɛ yen e nana yan kunnadali dabɔra même le regard de Ami i b'a fɔ k'a ti ban hali a bɛ mɔgɔ filɛ cogo min tu savais que cette dame là fɛn caman b'a kɔnɔ non moi elle m'a pas convaincu non a bɛɛ ma ban a bɛɛ bannen filɛ nin ye n'o tɛ n'ale tun kɛra maa ye maa ɲuman ye i b'a fɔ Tante Lɔbɔ ɲɔgɔnko Allah bilasira i b'a fɔ kana nin kɛ nin ye maa kɔrɔ ye nin ye teri kɔrɔ ye nin kɛ tan wala hali cɛ dimine muso ɲuman cɛ dimine maa dɔ kɔrɔ i b'a fɔ karisa sabali wallahi ta karisa fɛ n'a kun y'o jɔyɔrɔ kɛ Jɔn Sedi bi maa min tun se ka RPM fara ɲɔgɔn kan o y'ale kelen ye Lɔbɔ tɛ kuma cadre fɛ Mali kɔnɔ bi k'i tɛ sɔn a ta ma bɛɛ bɛ sɔn parce que a ma kojugu kɛ maa na a ma se maa ma a ma maa jan ma a ma juru sara kɛ diɲɛ ye nin de ye dɛ diɲɛ nin ye a ma Jakite i tɔn ka Tezara premier min Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɔsi Sedu n bala cogo bɛ di Dabatungana ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant fasiriba n'o ye Masire Jɔpu ye nin y'a ka sɛbɛn ye Masire ko an ale ni Laya u kumana lakanako kan an n'a fila fara ɲɔgɔn na a ko fɛn min ye sɛgɛ ka sɛden da o ye kɔrɔlen ye nka k'i sigi sɛ kulukulu k'a ka sɛ o ye ɲɛdon o ye sɛtigi latigɛ n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye wulikajɔ ani janfa min y'an ka armée sɔrɔ Mondoro n'a jara a bi se fila sabula fɛn min ye chef d'état-major général Umaru Jara ale yɛrɛ ye wulikajɔ de kɛ fɛn min ye kɛlɛbolo ye u y'o wuli n'i y'a mɛn ratissage sɛbɛnnikɛla ko o ye kumajugu de ye armée la sabula fɛn min y'an ka jamana armée ye ni kura de fiyɛlen b'u la don o don u bi fanga kura sɔrɔ ni janfaba min n'a labɛnna diɲɛ seleke 4 kan ka na cun Mondoro sɛbɛnnikɛla ko maa minnu y'a kɛ ani minnu yɛrɛ a dingɛ kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen de dafirila bi Mali armée kunungo fɛn min ye Bamanju ye u tun bɛna u ti armée la fɛn min ye tiɲɛni ye k'o kɛ ka minɛnw jɛ ka taa n'a ye ka segin ka t'u seginyɔrɔ la ko t'u sɔrɔ o kun ye kunungo ye o banna Colonel Sadio Kamara tile in na cɛ o cɛ kɔni n'i tura armée la an kɛra bala de ye sa ani juguni n'i magara n na an b'i sɔgɔ n'a magar'i la an b'i sɔgɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mondoro ye maa minnu ye wulikajɔ ni janfa kɛ ka na bi Mali sɔrɔsiw ka Mondoro a kelen de bi min bɔrɔ sabula fɛn min ye Mali cɛdenw ye u y'a bɛɛ lajɛlen nɔfɛ bɔ k'u bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ karaba u k'a kɛ misali ye sɛbɛnnikɛla ko
a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mondoro kɛlɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tile damadɔ plan Maliko opération kɛlɛtigi chef d'état-major armée nationale olu ye wuli kajɔ ani jija daminɛ fɛn min kɔni ye terroriste min ye min ju yera ani min ju kɔni n'olu ma se ka dɔ o de ka ca sɛbɛnnikɛla ko kɔnɔ ni dugaw ni wɔrɔw ye min dun o ka ca sɛbɛnnikɛla ko kisɛ yɛrɛ ye dɔw yɛrɛkɛ tasuma ni fɛn min ye mugu sisi ye dɔw tor'o la olu yɛrɛ kɔni ma se ka da sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi fɛn min kɔni ye kungokolow ye k'u mɔmɔ maa ninnu tɛmɛna sira o sira fɛ armée bɛ k'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ sabula u sigara tu o tu ni na k'a fɔ u bi sɔn ka kɛ yan armée ye gɛrɛw kɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mondoro kɛlɛ o bannen kɔfɛ fɛn min ye Mondoro ye u kɛlen k'a dafɛla bɛɛ sasa k'a maajugu bɛɛ lajɛlen mina ni k'u ni kɛnɛ karaba fɛn min ye Mali armée a chef d'état-major ka fara ministre kan a ko aw tilara wa u ko an tilara wa a daminɛna sisan de a bɛ tɛmɛ ni baara ye kungokolo min bɛ ani Mondoro cɛ Wagadu kungokolo o de cogoya bɛ fɔ ka caya k'a fɔ Bamaju bɛ a y'a fura sɛbɛnnikɛla ko a fɔ ko a y'a fura o y'a sɔrɔ Mali sɔrɔdasidenw cɛŋanaw u kɔrɔtɔlen u bi min ɲini o y'o de ye u y'u kɛ tu kan sɛbɛnnikɛla ko u y'u kɛ tu kan u kɛlen tu kan fɛn min ye Bamajuw ka daga min bɛ u y'a salo fo ka taa Moritani frontière la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ terroristes dogolen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u ye yen bɛɛ lajɛlen mɔmɔli daminɛ sɛbɛnnikɛla ko mɔmɔli kɔni kɛra sababu ye u sina ka bali ka mobili 4 ye olu bɛ ka kɔsɔ digi t'u ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen wobow u y'olu ni kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko i ko mobili 4 i ye wobo 3 de fɔ a dafa wobow naani dafara u ye misili filuka sɛbɛnnikɛla ko misili filil'olu kan olu minɛlen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛrɛda fɛ sɛgɛsɛgɛli u ye mɔmɔli kɛ maa damadɔ bɛ yen minnu kɔni ye Bamajuw ye olu yɛrɛ tun bɛ suna de la ko u sɛgɛnnen mugu sisi ani mugu mankan olu panna ka wuli k'u b'i sentigɛ ta o y'a sɔrɔ goro u y'olu minɛ lahawla a yangadi ye ɲɛ olu minɛlen a ko fɛn min kɔni ye an ka gendarme minnu bɛ yen olu dir'olu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Nara secteur ye u nan'o mɔmɔ fɛn min ye jamanakuntigi ko maa kana bin maa kan nka maa o maa bɛ yen n'o ye tiɲɛnikɛla ni tɛgɛ kɛr'o kan a y'o minɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Wagadu kungokolo u y'u kunda Nara yanfan in kan o wojɛ kɔnɔna na fɛn min ye maa 18 Bamajuw la olu kɔni mugu filil'olu kan o dun tora yen u ni kɛnɛ karabara olu minɛlen kɔfɛ fɛn min y'u bolola marifa ye AK-47 u y'o 5 minɛ fusil de chasse a y'o dɔ minɛ o 5 lance roquette anti-char u y'o 1 minɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye moto 5 ye o kɔni sɔrɔla k'a sɔrɔ o kɔni ma jeni o tuma fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw y'u tɛgɛ da o kan mugujugu min n'u b'a don mobili tɛmɛtɔ ye u k'o de ma EIE u y'o camanba de so kelen tun bɛ yen u y'a bɛɛ lajɛlen salo ni k'a détruire ka tɛmɛ n'u ka sira ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ donso dɔw fana tun bɛ ɲɔnɔ kungokolo kɔnɔna na olu tun ka dantɛmɛ wale o juguyalen bɛ i n'a fɔ Sinɛ n'a ɲɔgɔnnaw o donso jugu dɔw bɛ marifa minnu b'olu bolo o bɛna n'olu la o sigida denw ka se ka lafiya cogo min yɔrɔ dɔw la fɛn min ye mugujugu ye Bajangara fanfɛla in na o camanba de minɛna Bamajuw la terroriste maa 5 minnu kun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka bɔmu don sɔrɔdasiw tɛmɛtɔ ye olu minɛna n'o tɛmɛna ka bɔ yen Sevare ale kɔni fanfɛla in na fɛn min kɔni ye kɛlɛ dɔ ye o kɛra dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Karige o kungokolo kɔnɔna na fɛn min ye Mali hélicoptère ye u ye Bamajuw bunde ye caman fɛnɛ o tora kɛlɛ la ye sabula fɛn min ye terroriste maa 20 ye u y'o f'a ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye maramafɛnw ye u bolila ka taa k'a bɛɛ lajɛlen fililen to u yɛrɛ ɲinitɔ Mali armée y'a mobili a kisɛ a bɔmu u y'a bɛɛ lajɛlen de salo ni ŋana n'a ye u ma tila dɛ u tilara k'u kunda yɔrɔ min kan o ye dugu min bɛ yen n'u ye Pisa ani Bayi o ye Bangasi mara ye o yɔrɔnin na fɛn min kɔni ye wulikajɔ u y'o kɛ fɛn min ye donso marifa 66 u y'o sɔrɔ yen pistolet n'o ye AK-47 ye o 10 n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye mugu ni kisɛ camanba de min dilannen don bolo la u y'o minɛ yen mortier n'i y'a ta k'a lajɛ min bi kisɛ belebelebaw ninnu wuli bɔmu ninnu wuli u y'o mortier min bolola dilannen don u y'o caman zalo ye o yɔrɔnin bɛɛ chef d'état-major ko Sikaso fanfɛla in na yala mun de bɛ yen a ye karaw k'a la sɛbɛnnikɛla ko kungokolo min bɛ yen n'o bɛ Mawu ani Bura ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔdasiw y'o bɛɛ lajɛlen mɔmɔ fo ka don Kucala kɔnɔna na Buguni ka n'a fara fɛn min ye Kulukoro mara kan nin Duwakun furanjɛ in na Mondoro kɛlɛ kɔfɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen don fana sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Bamaji jugu minnu
fana bɛ n'o ye GESIM ye olu de ye communiqué kɛ k'a fɔ olu de tun ye attaque kɛ fɛn min ye Mondoro a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali sɔrɔdasiw ani fɛn min ye Bamanji wɛrɛ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen de ye nin maa ninnu ngoroni daminɛ o nana kɛ sababu ye maa 40 GESIM na u y'o ni kɛnɛ karaba kuna sinigo ni kunugo kɛlɛ banna maba u ka ca koyi tɔtu ka ca i b'a fɔ Dide tɔtu la bilen o tɔtu la u b'u yɛrɛ ɲini bi sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali armée se b'an bolo bi fɛn min ye jamanadenw y'u hakili sigilen bɛ Mali armée kunnawololen bɛ sabula colonel Asimi Goïta y'a kɔlɔsi yɔrɔ fɔ a ko baara fɛn o fɛn ka kɛ fɛn min y'a ka colonel cɛpasa ye Sadio Kamara a b'o wulikajɔ la sabula fɛn min ye taama ani wulikajɔ ni cɛsiri ye minɛn bɛ se ka di armée ma cogoya min na min bɛ se ka to u ja ka min kɛlɛ don o don u k'a se sɔrɔ sɛbɛnnikɛla k'o baara de bɛ sen na fɛn min ye diɲɛ seleke naani kɔlɔsilikɛlaw ye olu yɛrɛ ko kan tɛ minɛn ma u kan tɛ wari ma nka armée min n'a kolo ka gɛlɛ bi n'a tɛ sira kɛlɛ ɲɛ o de kun bolo kun sinnen bɛ Tchad de ma Mali tɛmɛna Tchad la on est premier aujourd'hui l'armée la plus puissante de l'Afrique anw de don minɛn tɛ dɛ wari tɛ dɛ mais ni ko gɛlɛyara kɛlɛ gɛlɛman armée min bɛ se k'a gagner bi c'est le Mali n bɛ sɔn ka taa n kɛ Faransi kan tabali dɛ bombe atomique bɛ Faransi bolo wallahi bombe atomique 250 de bɛ Faransi bolo Ala ka ni ci dɛ wa n b'u invité n b'u invité kɛlɛ la a bɛɛ la Ala de non n ja gɛlɛyara o sabali sa an ka taa dɔɔni dɔɔni ayiwa baasi sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ maba dɔgɔkun furancɛ in na fɛn min ye colonel Sadio ye a taalen bɛ Russie tile 10 a b'o de kɛ Russie fɛn min ye avion belebeleba 2 bɛ yen ko min ma MiG-29 a taalen b'o nɔfɛ sabula marisikalo in na u kan ka na a ma da o dɔrɔn ma wulikajɔ n'a bɔra Russie a bɛ taa Turquie u ko min ma drone de surveillance aérienne dernière génération turque a taa m'o de commandé bon i ɲɛ b'a la i y'a dɔn armée ko la bɛɛ bi tubabu bɛɛ lajɛlen n'i ka dɔnniya nka drone min na Turkiw maa si t'olu ka diɲɛ bɛɛ an bɛ n'o dronew de bila Mali kunna sisan bisimilahi hali ni panna an b'i lajigin Mali jara o embargo in fusara a ma dɛ a bɛ ɲɛnabɔ sɛgɛ bɛ ne na kɛ embargo in fusara a ma i ye min fɔ a ka jugu sa n'o tɛ a ka di ne m'a f'i ye n ko sɔgɔsɔgɔ la bɔnɛ i y'a fɔ dɛ i y'a fɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le soir de Bamako ani indépendant an y'u fila ci ɲɔgɔn na Georges Sedou maa min mana bolokuraya kelen sɔrɔ suruku la kan'a f'i ma fɛn sɔrɔ n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile Georges Sedou k'a dɔn ŋanamu b'a don ɲɛ a dugusɛjɛ ye ko langolo min ye dugukolo ko kɛlɛ ye Georges Sedou an ka jamana kɔnɔ o tɛ ban nka n'i y'a ta k'a lajɛ maa fila ka t'i nɔrɔ titiri fɔnse kelen na dɔ ta ye nkalon ye Georges Sedou i k'a dɔn kiiri kura hakilina kura a janjo jara i k'a dɔn sarangosi sarana madame Sɛnpara Georges Sedou ba muganzara i k'a dɔn muso min don a tɛ kɛlɛkɛ gansan a ka kuma ka ca nka n'i y'a ye kuma na fɔn fɔ la Georges Sedou i b'a sɔrɔ tiɲɛ b'a fanfɛ a sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn a bɛ ni ka waati jan bɔ sarangosi sara ani sangaw ka zu bi ɲɔgɔn na zu Tarawele i k'a dɔn dugukolo ko dɔ la Jelibugu la i k'a dɔn awɔ sirada la sanzu ni dugukolo ko kɛlɛ bilen o tuma Mali bɛɛ bi k'ale kelen da yan awɔ dɔw bɛ yen n'u ma sa u t'a dɔn koyi i selen i sa dingɛ da la i bɛ dugukolo ko kɛlɛ non a t'a dabila abada a t'a dabila Georges Sedou sɛbɛnnikɛla ko min ye Kasimu Tera ye a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan sara ni sanzu o ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin dugukolo in na Georges Sedou k'a dɔn a maa fila bɛɛ lajɛlen ko titiri fɔse b'a bolo Georges Sedou bɛɛ lajɛlen bara k'i ka titiri jira sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u taara kiiri bulon fɔlɔ la min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye kiiritigɛlaw ko nin ko in bi dangan min na bɛɛ k'i jɔ an kana yɔrɔ suma k'a lajɛ tiɲɛ ni nkalon n'an y'a bɔ ɲɔgɔn na tuma min kiiri bi tigɛ Georges Sedou k'a dɔn sanzu ale ka dugukolo ŋanamu komi a donnen don la Mali kɔnɔ harap a sina k'i kɛ yɔrɔ in jɔli ka ten Georges Sedou a bara ka yɔrɔ jɔ cogo min su t'o la tile t'o la ale kɔni bara k'a dasi siman bi nɔɔni bɛlɛ bi to cɛnjɛ bi na siman kɔni bi jigin cogo min a bi jigin ten sɛbɛnnikɛla ko sarangosi sara a hakili sigilen don i ko ŋɔmijirana mɔden sabula a b'a dɔn kiiritigɛlaw mana se k'a ɲɛ sɔrɔ don o don i k'a dɔn a ka tiɲɛ ye min ye o bɛ segin a ma Georges Sedou k'a dɔn don dɔ la min ye sariyatigiw ye ani géomètres olu farala ɲɔgɔn kan ka na yɔrɔ suma k'u bɛna yɔrɔ lajɛ i k'a dɔn titiri foncier yɛrɛ min bi ko fɔ ka se k'a ko
ko lajɛ u ni avocat jɔnni sedi k'a dɔn o y'a sɔrɔ sanzu haraba a t'an bɛ gardiw caman ta ka na yɔrɔ kɔlɔsi ale de ka yɔrɔ don jɔnni sedi k'a dɔn a donnama in kama gardiw ma sɔn maa si ka gɛrɛ i kiiritigɛla o i avocat o i géomètre o jɔnni sedi k'a dɔn awa mina dun bɛ géomètre bolo u bɛ se k'u tɔɔrɔ ja fɛ ka ko bɛɛ lajɛlen sidɔn journaliste sedu min ye lamini ye u nan'u jɔ ka minɛnw k'olu banba minnu bɛ taa fo kabakolo la n'o ye GPS k'o fili ka taa journaliste sedu y'a fili ka taa k'a mɔmɔ ka na k'a fili ka taa k'a mɔmɔ ka na sɛbɛnfura fila ye ka sin k'a da kɛnɛ kan journaliste sedu k'a dɔn sanzu ka titre foncier o tɛ hali jelibugu la awɔ titre min bɛ sanzu bolo c'est à dire yɔrɔ in tɛ dɛ a tɛ hali yan nɔ a tɛ hali commune na i ye problème ye wa ayi sanzu dugukolo ko nege bi da yɔrɔ min u ka kidali région d'a ma journaliste Seydou o bɛɛ ko k'a dɔn topographe ŋana minnu bɛ jamana kɔnɔ topographe ayiwa so saba olu de taara ko in lajɛ olu tɛ foyi suma dugukolo sanfɛ k'u b'o majɛ journaliste Seydou k'a dɔn olu nana jaabi bɔ ka taa di kiiritigɛlaw ma avocat ani tribunal administratif ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen ka jaabi sɔrɔ titre foncier min n'u y'a suma k'a lajɛ sarangosi saran ta don bi a ta don sini journaliste Seydou k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn kiiritigɛlaw ko sisan an kun bɛ min nɔfɛ o ye nin ye sanzu dun a ye wari min don yɔrɔ in na ka ban ko ale ta don nkalon kan a kasabi ka ca journaliste Seydou kana siga sariyatigiw namara tɛ yen taa kana tɛ yen k'a da kolondi k'a filenkolondi hali a bɔgɔ u b'a cɛ ka bɔ yen nin kun ye sɛbɛn ye jo b'a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔ la sanzu ye maaw tɔɔrɔ dɛ cɛkɔrɔba ye a ye maaw tɔɔrɔ dɛ an kɔni t'a dɔn a ɲɛɲini de don dugukolo ko la wa mun ba taara dugukolo bɛ sanzu bolo a n'a ye immeuble halisa maaw t'i lafiya dugukolo jango a kɛlɛlama a kɛlɛlama a b'a bɛɛ sɔrɔ kɛlɛ kan ta nin ye hɛrɛ ye an na goya la sa o n mɛnna n ka ko la ani n tora n ka ko la u bɛ ɲɔgɔn da fɛ ani muso min bɛ ɲɔgɔn na sara mana jogo sɔrɔ sara n t'o bila dɛ sara dababugɔ sara n fa bugɔ sara sara n kɛlen ka jogo sara sara a t'o bila dɛ an bɛ jakite an ka tezara premier jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn daba tunkara ni ala ye diɲɛ wari bɛɛ di maa min ma i bɛ laban ka sa dɛrɛ kana siga bɛɛ bɛ laban ala bolo o tuma an ka ala ɲini an ka wari to yen o de ka ɲi bala cogo bɛ di journaliste Seydou n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Saka Dumbiya Saka ko a ko i k'a dɔn duwakun kelen sugandilen don cakɛda min y'a ka baara ɲɛdɔn n'o ye awa Semapi a directrice de ye madame Bokumu Fatumata Siragata Traoré madame Bokumu Fatumata Siragata Traoré cɛsiri ani wulikajɔ min bɛ se k'a to jamanadenw bɛ nafa sɔrɔ duwakun kelen Mali fɛn minnu dilanla malidenw fɛ fɛn minnu dilanla usine-tigiw fɛ mɔgɔw y'u sigi ka fɛn min miiri u k'o de ma tubabukan na made in Mali dilannen journaliste Seydou Mali entreprise jango jamanaden minnu bɛ ayiwa an ka fɛn dilannenw kanu journaliste Seydou k'a dɔn fo a ɲɛ ka dɔn a baara ka bila sen kan a ɲɛ ka dɔn jɛsɛnna ni jamana bɛɛ la duwakun kelen dalen don k'a daminɛ kalo tile 14 ka taa bila a tile 19 centre de promotion propriété industrielle u k'o de ma Semapi journaliste Seydou munna nin duwakun kelen bɛ sigi sen kan a ko n'i ye madame Bokumu Fatumata Siragata Traoré a ka jaabi ta ale min ye directrice générale ye a ko a dɔn dɛ journaliste Seydou k'a dɔn mɔgɔw de b'u sigi ka miiri kɛ ka taasi kɛ ka fɛn dɔ dilan min ye feerefɛnw ye walima minfɛnw journaliste Seydou k'a dɔn olu de y'a ɲini u hakili la k'a dilan journaliste Seydou k'a dɔn a dilanlen kɔfɛ a bi kɛ wasa ye a bi kɛ ayiwa i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ni ka fɛn ye journaliste Seydou f'olu ka kɔlɔsiden ye olu ka sɔrɔ ka bonya sabula maa minnu b'a a fɛn fasɔnɔ san maa minnu y'a dilanbaw ye i kɛra entrepreneur ye o i kɛra usine-tigi ye o journaliste Seydou k'a dɔn a ko in donnen tɛ kosɛbɛ i ye diɲɛ fɛn o fɛn b'i kunkolo la o y'i halala de ye journaliste Seydou nka kɛcogow de b'a la ani taabolow de b'a la n'i m'olu matarafa bɛɛ i k'a dɔn maajugu bɛ t'i bin kan walima k'a kɛ bɔsindigi la ye
a ko n'i y'a ta ka lajɛ dɔgɔkun kelen in dalen don o de kama Jɔn Sodi k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se k'a ɲɛdɔn baarakɛlaw maa cɛsirilenw minnu bɛ ko b'u kunkolo la Jɔn Sodi k'a dɔn olu ka nafa min ye consommateurs ye olu fana bɛ nafa sɔrɔ cogo min k'a dɔn min ye nin cakɛda in ni nin cakɛda in ye olu de y'a baara kɛ Jɔn Sodi k'a dɔn a ko kurubungarili min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ n'ale ma kosɛbɛ wa a yɛrɛ b'a sogo doni ka taa kɛnɛ kan Jɔn Sodi a ko n'i ye kota k'a lajɛ min ye madame Bokumu Fatumata Siragata Traoré Jɔn Sodi k'a dɔn nin fɛn damadɔ de bɛ jamana in jɛ k'a sɔrɔ nafa min b'a la ni sɔrɔ min b'a la Jɔn Sodi kelen k'i ka baara kɛ k'i ka wɔsi kɛ dɔ kan'a fɔ k'a b'o bɔsi la o ti ɲɛ o de la min ye semapi ye ale kelen bɛ ka dɔgɔkun kelen sigi ɲɛfɔli la ani ɲɛdɔnni na jamanaden bɛɛ lajɛlen Jɔn Sodi k'a dɔn min ye Siragata ka kuma in ye wulibali don e m'a ye hali n'i ye jagokɛ fɛn dɔ ta k'a dilan ka na n'a ye jamana kɔnɔ n'a kɛra sanga ye kopi u bɛ sin ka taa dubili ka taa dilan ten a kopi bɔ e ma tezara ye k'i ta in na gosi tezara kopi bɔ wa ko tezara page jɛma o tɛ tiɲɛ o tɛ tezara i m'a dɔn nin ye n ko bingannikɛlaw de bɛ Mali kɔnɔ o tɛ tezara ye c'est à dire que i b'i ka ko dilan i kunkolo la o de i b'i ka ko dilan walima ka t'i ka ko ɲɛɲini n'u y'a ye o bɛna ka sanga sɔrɔ dɔrɔn dɔ bɛ se ka taa bamayɛlɛmani kɛ ka na don i sen kɔrɔ mais justement wa n'i ye ko min kɛ n'o ɲɛna bɛɛ bɛ don o la Telimani lajɛ kɛ e de fɔlɔfɔlɔ ma na Telimani cɛ in ka kuma ye mais bɛɛ donna a la bi dɔw yɛrɛ bɛ sin ka moto san dɔrɔn u kɛra Telimani ye ce n'est pas normal bon e ma ye a bɛ fɔ a bɛɛ ma ko Telimani k'a sɔrɔ Telimani tɛ moto taxi Telimani ani moto taxi tɔw u cɛ ka jan kelen tɛ ça c'est des professionnels minnu bɛ k'a kɛ ko juguya sisan o de ye kopi ninnu ye merci i b'a don damatɛmɛna ne min tɛgɛ don o bɛ kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolew k'u da kɛnɛ kan fɛn min ye Numukɛ Konare nin y'a ka sɛbɛn ye a ko mun Nuhum Konare ko a ko fɛn min ye Kati an ka taa Kati nin kamalen nin ko nin da ye ni juguya da ye sabula maa min n'o kun y'a ta baara la san caman a bilalen ka bɔ baara la fɛn min ye ekɔliso ye a ye ta don ekɔliso la ka tila ka taa ni 3 ye ba nin ye juguya da ye Nuhum Konare ko a ko fɛn min kɔni ye lycée dɔ bɛ Kati lycée privé Primo El Primo Kati fɛn min ye février kalo tile 27 na tile 28 ta wulila sufɛ fɛn min ye lycée kɔnɔna na a ko fɛn min ye nin tasuma in ye a ɲɛ ɲinina tasuma bɛ se ka wuli lycée la cogo jumɛn na taji tɛ kuramayɔrɔ tɛ fɛn tɛ min bɛ se ka na ni tasuma ye o tuma a ɲɛ ka ɲini sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye lycée promoteur ye n'o ye a ɲɛmaa ye ale taara ka taa plainte don Kati commissariat la commissaire divisionnaire Sori Ibrahim Sangare n'a ka cɛdenw olu ye wulikajɔ daminɛ brigade de recherche olu nana kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko u nana jateminɛ kɛ fɛn min kɔni ye ni maa ninnu ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔ de bɛ yen min kɔni ye fenêtre de dakari diyagoya ka don u y'o nɔ ye sɛbɛnnikɛla ko u donnen y'a sɔrɔ tasuma donnen bɛ lycée la nka tiriwari n'i y'o lajɛ i b'a ye dɔ y'o forcer diyagoya k'o dayɛlɛ wari min bɛ yen CFA wari miliyɔn 3 ani 36,000 bɛ o talen bɛ taara n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye direction ye a minɛn caman bɛ yen minnu ye minɛn nafamaw ye a bɛɛ lajɛlen de jenina kalan bɛ kɛ ni fɛn o fɛn ye ko minɛn nafama don a fauteuils armoires ni fɛn o fɛn bɛ yen tasuma de donna a bɛɛ la k'a bɛɛ jeni min yɛrɛ y'a la gɛlɛma ye ekɔlidenw ka dossier ani fɛn min ye ekɔlidenw ye u ka matériel fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye nafama ye tasuma ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ boliya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko tiɲɛni in kɛlen kɔfɛ maa min bɛ yen n'o siga kɛr'o la o de tun ye gardien yɔrɔ in na o tuma a ye gardien kɔrɔ in a y'a wele ka na sabula ale bilara ka bɔ baara la a ma mɛn min bɛ se k'a to ko ɲɛ ka ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye gardien ye a y'a ɲini ka na a bɛ si yɔrɔ min na pulukusun a tɛ yen o tuma u y'a ɲinini daminɛ maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Segu mara ye a ye yen magwɛ Segu ni Tomiya ni ɲɔgɔn cɛ u taara ka taa tɛgɛ k'a kan yen ŋami sabula fɛn min ye brigade de recherche o ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye Abibu Jakite Abibu Jakite kɔni o ye wuli ka jɔ k'o yɔrɔnin bɛɛ ni ka taa a sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye maa in ye a kun si yɔrɔ ye yɔrɔ min ye n'o ye Kati Tubana ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kamalen kɔni tununa olu kɔni sigara a fɛ a balila ka tunu olu ma ko foyi faamuya sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali busanmisɛn ganna la a ye jɔnwala fɔ a ko ale bilara ka bɔ baara la ko o ma diya ale ye sabula ale kɔni bolo nin baara yɔrɔ ale
dɔrɔn de n'a ka kan o tuma i ye nin fiɲɛ ni nin fiɲɛ in kɛ baarakɛyɔrɔ ɲɛmaa la a y'i bila o de kama yala o ye tiɲɛ a ko ye tiɲɛ ye ale ye fili caman kɛ o tuma wari min n'i y'a ta 300 000 a bɛ min 300 000 u y'a mɔmɔ k'a mɔmɔ foyi ma sɔrɔ a kun 500 000 kɔ u k'a bugɔ fo k'a fa ka wari tɔ minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye gardien a tɔgɔ de S Kulubali ye S Kulubali a kɔni jɔnna ko in bɛɛ lajɛlen la a ko fɛn min kɔni ye 500 ye a y'a jira k'a fɔ o kɔni o bɛ yɔrɔ dɔ la nka a yɛrɛ mɔmɔlen o yɔrɔnin bɛɛ wari min sɔrɔla a ko 20 damadon o tuma a tɔ 500 a y'o yɔrɔ fɔ u taar'o ta sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye moto dɔ ye n'o ye moto kura ye a kɛlen bɛ k'o sa a kɛlen bɛ k'i nu da o la fɔ Tumiya a ɲininkale ko munna ko a ye nin kɛ a ko école promoteur dimiya de kuma la k'ale nin kɛ de ko pour que k'i dimi bɔ ale a b'a si kɛ kaso la awɔ a ko san 6 ale bɛ baara la école in na o nana ale banamana bila nin jogo in na ta o kuma k'ale y'o kɛ ko pour que k'a dimi bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sariya ye maa si t'a ni sanjɛ fɛn min kɔni ye nin ko in ye a ko kɔni bɛ sariyatigiw bolo an bɛ don min na ko bi sabula fɛn min ye gardien n'o ye S Kulubali ye n'i y'a mɛn tubabukan na mandat de dépôt u y'a bila o la fɛn min ye Kati kasobo ye u taara ka taa datugu ye yen kaso ka jugu dɛ Kati kasobo ma ɲi dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko degelo k'u da kɛnɛ kan Jean Tisetu waati n'a ka waati ma se bita an b'a bila Jumanata waati sera e ko mun dama tuma fɛn min y'an baarakɛɲɔgɔnw ye Fuseni Sisoko fo ka taa se Ondu TV fo ka taa se Amadu Kamara ma Sherifula Tele u sɔgɔlen banna nin waati na Buguni radio so u taalen bɛ festival Didati la u b'o kɛnɛ kan u sɔgɔlen banna an na foli ni tani d'u ma dankɔrɔba bɛ n'o ye Zenith R ye Bɛɲɛɲare fɛn min ye kɛlɛ Bɛɲɛɲare le PDG Elhaji Bɛɲɛɲare badabada Bɛɲɛɲare kunungo Bɛɲɛ bi Bɛɲɛ a b'a cogoya la san kalo 12 Bɛɲɛ kalo bɛ yɛlɛma sa bɛ yɛlɛma Bɛɲɛ tɛ yɛlɛma dɛ fɛn min ye sumana bara ye climatiseur frigo o to Bɛɲɛma fɛn min ye salle belebelebaw ye k'u suma o to Bɛɲɛma nka min bɛ nin kun dɔ Bɛɲɛna ça c'est le BTP les grands ponts les grands aménagements a ka jugu o de ma o tuma an bɛ foli ni tani d'a ma fɛn min ye dankɔrɔba ye ka foli ni tani d'a ma n'o ye mécanicien baba ye chef garagiste Mamadu Mayiga an bɛɛ lajɛlen ko a ma fela nin waati in na a filɛ nin ye Jikɔrɔni usine Siramik ne lafiyara koyi fela kɔni baraka tɛmɛ i ka nin koyo yi fela ne se ka wuli don o don fela n ko ni ne sen dara mobili kan kabako maa don i b'a fɔ ko hélicoptère de don Jean Tisetu foli ani tanuni ani barikada Ibrahima Karaɲara Bamaden an ka foli b'a ye min ɲɛ kolonɛli ɲun Sɛkinɛ Sila Bakɔrɛ Sila Duwakɛ an bɛ foli ani tanu ta k'a sɛgɛrɛ Jean Tisetu k'a dɔn denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman maakɔrɔba dɛgɛ a b'a nɔɔni k'a t'a jɛ nɔnɔ t'a jɛ sukaro t'a jɛ o de ye Mahamadu Yara ye malidenw ka lafiya min ɲɛ taji ko ye Babu a denkɛ fɔlɔ a fɔ Gallo ne bɛ Babu Yara de dɔn ne t'a den dɔn i tɛ Babu dɔn Babu dɔn mini Malien jumɛn tɛ Babu dɔn o sira a denkɛ in i bɛ ka Mamadu Yara min fɔ je le connais pas il n'est pas important ale ni Jugara dɔnnen tɛ n ko ale tɛ foyi dɔn baara kɔ Mamadu ni a yew kɛ 20 de ta t-shirt ni de b'a kan na a bɛ yɛlɛ dɔrɔn san 30 journaliste ya ne mɛ ale dɔn ale tɛ maa dɔnnen maa cɔrilen tɛ vous ne boxez pas sur le même rythme. Lui, il n'a pas besoin de commentaires, il n'a pas besoin de journalistes. Mamadou bi fɔ fɔ dɔn. Ne bɛ papi dɔn. Papi jumɛn? Papi Ɲagadun b'o dɔn. Awɔ i b'o dɔn. N bɛ Ibrahima Karajara dɔn. Awɔ. N bɛ Ba Seydou Nandume ne b'o dɔn. Awɔ. N bɛ Ba Seydou Sila dɔn. Kɛlɛ Manju Sɛmara ne b'o dɔn. Nka papi ni min filɛ nin ye Mamadu Yara ne tɛ nin dɔn. C'est notre fils. N ko n t'a dɔn. Ale tɛ kuma. San kalo 12 n'i ko Mamadu a bɛ se ka yɛlɛ ten. A bɛ yɛlɛ. I sourit. Il est beaucoup plus pragmatique. Il a fait 8 ans. Il a fait 8 ans après le bac. Je ne suis pas sûr. À Londres. Est-ce qu'à Kalané est c'est moi qui te dis. Bon, je demande une interview pour m'assurer qu'il a vraiment le niveau. Il don't like. Il te parle le français, l'espagnol, le russe, anglais, le russe, Russie. Tac. C'est-à-dire que ni Mamadou Djolé il sourit sur ma Babu koni ni ka mikoro jɔ Babu dala don o don o kalo jari la nka Mamadou ti ye ne y'a fɔ Babu ye n kɔrɔkɛ ne anw y'ale fanfɛla bila sa o anw yɛlɛmana denkɛ fanfɛ anw ye Babu fanfɛla bila ka taa denkɛ fanfɛ
min y'a Ahmed Jakite ale bolo kun min nɛgɛ la sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukan o bɛ sigi sen kan n'o banna Ahmed yɛrɛ ani Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana tɔw ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan Jonas k'a dɔn jumanata waati sera ni Ala sɔnna ntɛnɛn nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan min ye n kɔrɔkɛ ye Amadu Baba Konate Mamadou Baba Konate Daba Tunkara Baba Konate an bɛ Konate Ala ABK International. Et tu n'es plus de Banamba? Mini. Mais toi, tu es de Banamba? Banamba ko kuma. Et tu es Mamarlaka chez les Mandjou Sembara. Banamba ko kuma jumɛn fɔra yan. N'an bɛ Sembara ka kɛnɛ kan, je suis Sembara. Quand je... Tu n'es plus fils de Amignan? Tu m'as mis à l'ouaille. Quand je suis à Kaï. Ni me Kaï. Je suis le fils de Hamé. Je ne sais pas dɔn bita kɔni bɛ bila yan. Ahmed Jakite jumanata waati sera ale de bolo kun bɛ nɛgɛ la. Journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam.